L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, Corée, trop. Et mon nom. Eh bien, tous les gens ont été au Canada. Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais à moi, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. B'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye kari ye tubabukalo ale tile 8 ye bi ye septembre an bɛ ale la san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu kɛlen don ka an sugandi bi an bɛ taa Canada maliyɛn minnu bɛ yen olu bɛ ka 22 labɛn ni hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni kɛlen don ka bɔlɔntan de kɛ Dumbuya ninnu de filɛ nin ye ka bɔ Montréal de ka t'u yɛrɛ ka taa Québec ka taa tie 5 ani 3 u ye professionnels bɛɛ la jour fɛ 5 ni 3 de kɛr'u la Aigle fana ɲuman sera Afrique du Sud kunu u bɔra lansara seli fana waati Jeru kɔni u ɲuman sera ana o jaw yira aw la Kayisira in tɛ ka sɔn dɛ missionnaires fana olu fana ka sira fana tɛ ka sɔn président ale laseli min kɛ Chine ani maliyɛnw ka ɲɔgɔn ye la miniti 6 b'an bolo la an na o da mɔgɔw tulo kan maaw na fɛn caman faamuya bi wulada in na maa minnu ye degun sɔrɔ Tombouctou bateau kɔnɔ u ko ɲinɛ kɛr'u kɔ dɛ ko kabini président ka wari fɔlɔ bɔra la n'o ye 50,000 ye k'olu ta ka bɔ Gourmara-Rousse kana n'u ye Tombouctou kɔnɔna na ka tila k'u ta Tombouctou ka mɔgɔw bila ka taa u ka so fo bi maa se olu ɲininka u bɛ yɔrɔ jumɛn mun kɛr'u la ka kɛ ni don in a san kelen kunu u yɛrɛ sarakabɔ kɛ Kulukoro minnu sera ka na ani minnu degunnen don an nana u kumakan mɛn sabula u kɔni ko ɲinɛ kɛr'olu kɔ a nɔgɔni kɔni fɛ magɛnw kɛra wulikajɔw kɛra bonyaw kɛr'u ye nka halisa maa joginnen dɔw bɛ yen dɔw kɛra fatɔ ye dɔw kɛra lagalagatɔ y'a ko senfɛ u ye min fɔ kunu fala ye min digir'u la u y'u ka nin lajɛ bɛɛ kɛ Kulukoro kɔnɔna na maa ɲɛmaa kelen tɛ yen
u yɛrɛ dama dɔrɔn nka u y'u ka saraka bɔ n'u ka fɛnw kɛ u ka ɲɛma n'o ye Alu Tembeli ye an y'ale sɔrɔ ani muso dɔ olu ye mun fɔ an na o da maaw tulo kan bi wulada in na a bɛ se k'a faamuya cogo min na président bɔra Chine falaye an bɛ se ka min fɔ dugutaga in na a ye dɔ fara an ka ko faamuya cogo kan ni i sigilen don i ti bɔ i ti taa maaw fɛ yen i ti ko caman faamu fɛn caman bɛ yen olu bɛ kɛ i b'a miiri ka da i ka faamuya ma k'i to i sigiyɔrɔ la nka ni maaw bɛ to ka ɲɔgɔn ye i bɛ hakilila falen kɛ i bɛ hakilila kura sɔrɔ ala an yɛrɛ ka baara in filɛ nin ye san kalo 12 e bɛ yɔrɔ kelen a ma ɲi dɛ e tɛ bɔ e tɛ taa yɔrɔ si e tɛ foyi ɲɛɲini e tɛ foyi kɛ k'i ta kɛ i sigilen don a don o don e da de b'a la karakara a fili ka ca dɛ i bɛ bɔ i bɛ taa bɔ maaw ye i n'u bɛ ɲɔgɔn faamu falaye ko in kɛra sababu ye fɛn caman tun bɛ yen olu tun bɛ dogo la maaw ma olu bɛɛ lajɛlen o nana se ka ɲɛdɔn sabula a yera k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan koba minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ jamana kɛlɛ min bɛ senna bi ka taa fara an ka jamana yɛrɛ a ko minnu bɛ yen ni olu labɛnw kɛlen don malidenw olu yɛrɛ bɛ mun ɲini jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye ka ɲɛsin jamana ma a ye nin fɔ dɛ falaye kuma kelen bɛ Asimi segira a kan ka segin a kan ka tila ka segin a kan a ko denmisɛnninw miiriya min b'an kunkolo kɔnɔ k'aw k'a falen aw ka baara ni cɛsiri ni timinandiya boloda yaasa jamana a bɛ ka min ɲini a b'a fɛ a ka kɛ cogo min a ka kɛ ten ko sini tɛ dɛ ko bi de don a sinsinna min kan o ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko n'an b'a fɛ ka lafiya ko fo dɔw de ka sɔn ka gɛlɛya kun parce que anw fɛ yan anw ko de n k'a sɔrɔ bi n k'a dun bi n ka kɛ fɛn ye bi ka yiri turu bi ka a den dun bi ka tila tuguni ka dɔ non bi ka di sini kɛnɛ ka di i bɛ sa joona koyi donc yani an ka taa Chine falaye an bɛ min fɔ an bɛ ka min faamuya maa caman bɛ camancɛ fanga in na u ma foyi faamu c'est à dire ɲɛmɔgɔ kun tilenna u t'a dɔn wa e tɛ baara kɛ e tɛ baara dɔn n'e ka baara fɔlɔ nana bɛn minisiriya ma a bɛ kɛ ɲɛna ko mɔgɔ man ka fɛn f'i ma k'a sɔrɔ i tagala ni mɔgɔ ka fɛn f'i ma i ka falen i ka yɛlɛma i ka baara kɛ i ka bɔ sigi ni daga sunɔgɔ la président tɛna taa jɔ bɛɛ dala ka tugu bɛɛ kɔ k'a fɔ k'a kɛ tan ale dan ye k'a fɔ nka a lawaleyali o y'i yɛrɛ de a bɛ dɔw ɲɛna ko minisiriya in ko dayimu kayimu don k'olu ti bɔ a la aw ma foyi faamu Asimi yɛrɛ bɛ taa kuma ta aw ma kɔsɔ parce que jamana de don maa ta tɛ bɛɛ de ta don n'i bilara a kunna i b'a bila i kunna k'a fɔ i nana ka photo tɛ nin ye yan Sumala Sise filɛ Musa Tarawele filɛ Fili Dabo filɛ Amadu Tumani Ture Moribo Nelson Mandela Kwame Nkrumah Jɔnkunda Ibrahim Boubacar Keita Modibo Sidibe Bandaw Cheikh Modibo Jara ninnu bɛɛ ma tɛmɛ de n'aw nana ko ayi ko mɔgɔ kana foyi fɔ aw ma ko aw de ka ɲi aw bɛ ka min kɛ ko ayi dɛ an tɛ jɛ an ni maa si tɛ jɛ o kan n'i y'i tilen ka baara kɛ an b'a fɔ i bɛ ka baara kɛ n'i tɛ ka baara kɛ a bɛ f'i ɲɛna i tɛ ka baara kɛ jɔyɔrɔ ma d'i ma k'i ka taa kɛ daga sunɔgɔ minisiri dɔw bɛ baara la o caman bɛ yen bi olu bɛ ɲamancɛw ni fɛnw na o bon fala yɛrɛ bɛna kuma ɲamancɛ ko in kan ɲamancɛ ani tubabukan fɔ ti taa dɛ a fɔra ko ka taa ɲama ni cɛ ka taa sigi ka discours baw kɛ o tɛ ɲama cɛ dɛ n'i ye ɲamancɛ donné tubabukan fɔla dɔrɔn a wari dun de daminɛ n'o ye
ko ɲama me kare kono jiwo be ka taa ni mɔgɔw ye aw bɛ ka taa sigi salu kono k'aw bɛ réunion k'o la réunion kɔni kuma tɛmɛna sa hein ne ɲɛ bɛ denmisɛnnin dɔw la ko wayi ko il faut que olu k'u réunion fɔlɔ k'a planifier ko ka mun planifier jiwo bɛ ka taa ni mɔgɔ ye planifier aw ka mɔgɔ ninnu tɔgɔ ye di n t'a dɔn ko mun yɛrɛ mun commune 3 wa mun k'u bɛna dugutigiw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ko ka ɲɔgɔn ko he a bɛ tiɲɛ dɔn a ye bɔ a ka wuluwulu dingɛw bɔ fɔlɔ a ka dalala fosi dingɛ a y'olu bɔ fɔlɔ tubabukan fɔ ni ɲamancɛ ni tera minisiriw filɛ nin ye don o don n'u yɛrɛ tini u ka fini bɛ tini ka na fara olu minnu bilalen don a ko la dabu ye sunɔgɔ t'u ye don o don u bɛ munumunu ni fɛnw na ka se ka taa yɔrɔw lajɛ aw bɛna ko aw bɛna tubabukan fɔ o la fala ye fɛn dɔw bɛ yen tuma dɔw la n'i y'a ye dusu bɛ kasi jamana in kɔnɔ walayi parce que a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna k'an bɛna to nin taabolo kelen de la jɛnika ɲimi fɛn mana na olu k'u taa ni sɔrɔ o la ɲɛ bɛ jɛkulu dɔw fana wulila ko musow k'olu fana bɛna na yɔrɔ furan kɛ yɔrɔ furan tɛ tubabukan fɔ ye yɔrɔ furan tɛ angilɛkan fɔ ye hali kɔrɔbɔrɔkan fɔ don n wulila koyi kuma tilala n na fala ye kɔrɔbɔrɔkan fɔ ye yɔrɔ furan ye o don dɛ o don han wallahi ngono ku nyina ngubna building ga délégation spéciale ɲɛmɔgɔ ye o tun ye Bamakɔ mɔgɔ kun tɛ kuma mɔgɔ fɛ o wallahi falaye an bɛ taa Kulukoro maa minnu bɛ yen ni bato gɛlɛya a y'u sɔrɔ bato Tɔnbɔkutu Salo kunungun ye a san 1 bato in falaye bato in n'u ka président ka kuma lamɛn bato in a kɔlɔlɔ bonyana an kɔni bɛna na u ka ɲɛmɔgɔ dɔ tun bɛ ko in kɛnɛ kan ale ye laseli dɔ kɛ an b'o k'a la yanni an k'u ka video k'a la parce que a bɛ n'a fɔ mɔgɔ ninnu o dusu kasilen don u ma nisɔndiya han an yɛrɛ tɛ se ka bidon bi 7 septembre an taara ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun tɛ rescapé Mali kɔnɔ yan nɔ mun bɛ se hakili se ka jigin an na an yɛrɛ y'an to baro la an ye réseau dayɛlɛ an ɲɛ b'a la an ka don fɔ min 7 septembre an b'o fo lase ma i yɛrɛ da donna kuma bɛɛ la k'a fɔ anw bi depuis attaque in kɛra Bankan fo ka na se Bamako fo ka na Sangaso vraiment État y'a accompagné an b'o foli di gouvernement ma mais an selen so ka se bi ma a ma foyi ye dɛ mɔgɔ b'an bolo minnu ye banabaatɔ ye an ka mɔgɔ bɛ minnu alu kunkolo wulila kɔrɔ fatɔ de fatɔ bilayi an ma fɔra cogo sugu la an ka mɔgɔ bɛ balibu sen na bilayi hali bi bali ma se ka bɔ an taara dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la pour que bali a ma se ka bɔ an ka mɔgɔ bɛ bi u dalen dilan bana kan diɲɛ gɛlɛya kɔni b'an ka mɔgɔ caman kan o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an ka mɔgɔ bɛ u ka nafolo tiɲɛna pewu mɔgɔ minnu b'an cɛla bi mun kɛra fantanya na o de ka ca ni bana si dɔw ka nafolo kuturu bɛɛ de taara donc an b'a fɔ ye toujours pour que ka appel lase État ka se k'a mɛn quoi k'a fɔ u y'an dɛmɛ ka bɔ ka na an ka se an ka so mais an selen so ka se bi ma an ma fɛn ye an ma fɛn mɛn olu tɛmɛ don le président national des rescapés Ibali vraiment an b'i fo an bɛ sigi fo an bɛ Jalo fana fo Doso Jalo o de kɛra sababu ye pour que an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que i ka numéro tun t'an bolo ni an ka kuma lamɛn vraiment a ka d'an ye i ka sigi ka an ka kuma fili fiɲɛ fɛ tuguni pour que jamana fanba bɛ se ka min cogoya min na u bɛ se ka an ma ni dɛmɛ cogoya min na o folikan de don ko ɲɛsin ma. Keba n bɛna taa ni ye Doso Jalo fɛ yen Kulukoro ale a ye tubabu kalan kɛ ka kuranɛ kalan kɛ ka mori kalan kɛ ka madrasa kɛ ka taga tubabu dugu la ka segin ka na ka tila ka taga farafinna yaala ka tila k'an ka dɔnniyaw dɔn a bɛ Kulukoro ale n'a k'i ma nin ye nin ye o y'o ye dɛ n terikɛ don n b'a fo min ye Amadi Jiko Jalo ye donsoba don nka ale ka donso fini don man ca han n b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn Kulukoro ka caman b'a dɔn IPR la o
ko Jalo hyper la Kulukoro bɛɛ b'a Mamindo sisan président an b'ale kumakan lamɛn sabula ko in bannen n'o ye sarakabɔ an'u tilale dugawudenw bɛɛ lajɛlen na alu tɛmɛli a ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Ne alu tɛmɛli ne de président ka escapé président national bi lajɛrɛ kun ye mun ye an ye gɛlɛya mun sɔrɔ ka bɔ Jadulu fan fɛ n'o ye attaque ye bateau Tombouctou o san kelen de bi le 7 septembre an b'o kɛnɛ de kan. Lajɛrɛ in yɛrɛ aw tun bɛ ɲɔgɔn ye la wa sarakabɔ don wa mun de don? Bon lajɛrɛ in ye sarakabɔ de ye sarakabɔ in an y'an ŋaniya ta ka hinɛ lase an ka bamamatɔw ma ani ka duwawu kɛ an yɛrɛ Ala k'an kisi a ɲɔgɔnnaw ma ani ka jamana fana kisi a ɲɔgɔnnaw ma ani min ye société mun yɛrɛ ye kɔmɔnw yɛrɛ ye Ala k'u kisi a ɲɔgɔnnaw ma an ye saraka bɔ de kama bon saraka in vraiment mɔgɔw bɔra fan bɛɛ ka na mɔgɔw bɔra fan bɛɛ ka na ka na Kulukɔrɔ na ka na saraka bɔ in na réseau mun kɛnɛ vraiment n b'o foli lase bɛɛ lajɛlen ma parce que anw yɛrɛ ye gɛlɛya caman ye dɛ an ye gɛlɛya caman ye il faut que an k'an da don a dɔ la k'a fɔ parce que an tagalen Banikani ka bɔ Banikani ka se fo an ka so gouvernement état y'a accompagné Assimi fana dɛmɛ mun kɛ mun ye 250 ye an y'a ye mais an nane soya an nane soya vraiment an ma foyi ye dɛmɛ na an ka mɔgɔ b'an bolo minnu kɛra fatɔw ye an ka mɔgɔ b'an bolo minnu mangɛnɛ hali bi dɔw bɛ yen bali bi dɔw sinna mɔgɔ bɛ yen minnu yɛrɛ sen tigɛra pewu mɔgɔ dɔw bɛ yen hali sisan an nana kɛnɛ kan u y'u débrouiller ka na mɔgɔ de y'u ta ka na n'u ye u se ka foyi k'u yɛrɛ ye wa mɔgɔ fana b'an cɛ mun ka nafolo bɛɛ tiɲɛna pewu mɔgɔ fana cɛ minnu ka denbaya bɛɛ tora attaque na mɔgɔ ka denbaya bɛɛ sara donc n bɛ an bɛ wele kɛ toujours k'a da état ye vraiment u y'an dɛmɛ min kɛ ka bɔ Banikani ka na an ka so u k'u jija k'an dɛmɛ tuguni ni gɛlɛya in Ala bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na waati dɔ kɛra an ye lettre adressé primature la a ma mɛn yɛrɛ an lettre adressé primature la u y'an ka lettre bila ka taa ko ministère de la développement social la ministère de la santé et du développement social u y'an ka lettre bila ka taa yen k'olu b'an wele an n'u bɛ sigi ka kuma an ka gɛlɛyaw kan hali bi an ma wele donc an bɛ wele kan kɛ pour que an ka se ka wele pour que mɔgɔw gɛlɛya min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na voilà n bɛ fɛ o de fɔ kuma na. Président yanni an ka bɔ baro la rescapé bateau Tombouctou u bɛɛ lajɛlen Mali bɛɛ lajɛlen ka rescapé u ka ɲɛmɔgɔ ye bi an bɛ Kulukoro yan nɔ bateau bɛ fɔlɔ Kulukoro yan de ka sɔrɔ ka taa fan wɛrɛ n'a bɔra nord la a bɛ dan yan de kuma laban jumɛn b'i bolo ka lase gouvernement kelen tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma kasara min y'aw sɔrɔ la. Bon vraiment ne bɛ kasara min y'an sɔrɔ n bɛ maliyɛn bɛɛ fo o cadre kɔnɔna parce que waati min na an attaquera Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ ye a douleur senti donc n b'o folikan lase Mali cɛ bɛɛ lajɛlen ma surtout an ka RCO minnu sera yan o minnu ma se yan o n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ hami bɛ yan parce que mɔgɔ n'a fɔ mɔgɔ min fɔ Gawo min fɔ mɔgɔ min tumutu ka déplacer na Kulukɔrɔ sira bɔ in na a ma nɔgɔn mais minnu sera ka fɛn fɛn sera yan nɔ vraiment an n'u jira sira bɔ ɲɔgɔn fɛ fɛn ma se yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'an kisi a ɲɔgɔnnaw ma donc san nata na tuguni n'Ala m'an dɛsɛ an bɛ continuer ka nin fɛn ka an bɛ continuer nin sacrifice filɛ n'an bɛ ka bɔ an b'a kɛ san o san an b'a bɔ pour que a nɛɛma ka se an ka banabaatɔw ma awɔ. Ayiwa nin tun ye Kulukoro ye kunu u ka ɲɛma ni o ye maa minnu bateau min attaquera n'o ye bateau Tombouctou ye Banikanikaw fɛ yen olu ye lajɛ de kɛ kunu ka sarakabɔ kɛ u yɛrɛ ye fala ye muso dɔ tun bɛ yen o fana ye dantigɛli kɛ an ka jɛ k'ale fana ka laseliw lamɛn. E yɛrɛ bɔlen bɛ mɔgɔ banabaatɔ fɛ bi lajɛrɛ kun ye mun ye? Ne tɔgɔ Tata Kamara ne bɔra Bamakɔ ka na bi lajɛ la lajɛ in kun bɛ an ka degun de kan ani an ka banabaatɔw ne kɔni ne man kɛnɛ hali mɔgɔ min b'a fɔ man kɛnɛ kabini ko in kɛra ko bi ma lafiya
sangelen dafa bi ala wirana anga nyemo ya fara nyogo nga kuluguru anga nakana tasi blage ka hine la se fure bela jeli munu ma yan soro munu yan soro ala ka ke ga balaji an woni ma yini mali fama o fe we doke de we doke mal so ko flana amero ni minabi de gumbe yere di dem seni mun be te barala amun fine mo ko bawye ante barala ambule fombe tara furo ko ntaru dairo la ame dowle kuli de fuso ne maso kabi bora batongo ne mangene kabi bora batongo ne mangene asangele ni biyerate ni ya wajibi de mena parce que ni jama je ko ne da wulu de mbala sam wani shigi anadi san sabani doni ne da wulu de bala uturala na mo ya nyemo ya nguli alna ma wula mena parce que mi kera akera mbedi mata nguli la angol mai ni mali fa mo fe also ko plana we doke de na mali be yoro mina bi ne den mama jala fere ngare sambi duru soro wa umbangena ka munu to efene ku madde ka ni nyoy mali ko na nyoy madde ka kere nya ko na nyoy makere wa mala dira la kana nyoy na ke ala kana nyoy na ke asimuna ka mo ame ala ko amala kira ko amuko also ko flana ante de matugu de kuneno de an de kuneno bi yere de an de kun te bana de kun te ko meta fini basan de kun dem sentigi do mo ko no bi amero ni mina niveau na samena be bado ame se ka foere do era do be al daga tesi e te fene bi daga sigi tugu ate sigi yemi bi bo kipta firi wari ne be baraka yemi be bo bitani mine se ba yelma wonna fulo di ba yelma aywa mi won be mo ba do ne doro me kele mancha ba kele mano beni sedi ko kala jo ko flana te nyana amedde kuna yere di jamsarun te barala munu nga piesu tora atsiga foka alla ala ma se folla yere jamsani fitini dama amay ni malifa mo fe kula je fa ko flana do no le fada do ke na nga min kera alsa ko flana baton tumuktu kono nana mo chama ne be no munu mangene alibiwa mo chama ne be munu mangene ala wera ka jamsan ne be alsa abekati do to alisa bekati wa somogo de bika buli ka frake somogo de bika frake chama ni be mo mangene al ne renye al santani nye be mo yutala ni ko nye ka ma wutri parce que juro su diga nye pla mega nye frasa mega frakala fangli men dimi sara jo ayra ko digi gran kala tesa ga fusi de ko wala al sama la ko punya masuki kanyal sa mau ko ne le ga fo ni anga nyemo mu ya fa nga kuluguru ala ka kan sa folo ala ka kan san la bay na folo mu bora ala ka barka do ala ka hina sa ngasla me folo be la jele man ko wolta ko sura ni ma su dugo so ni ma ko ala ka ko na yere ma ala ka njeri nyoko na chama ma na ma mene fo nambara kulukuru amta chinois fe min ye colonel Assimi ale segira ka boy bara munu tume abolo olu bela jelen kun forilen ga banpew malien munu be Chine présent anu ye nyanye Élysée Jean Daou ni ale Mali la sigide Chine ale de pumata ka folika ga nyeshi malien munu be Chine uye wuli ka jom nge kana yasa ka saka na jamana kuntigi ale ka kuma ulame u ka bara ke yoro me chugumi minye Chine yere konna na malien munu be ani bara be ka chugumi na ma flana mi mata sa o kana abla dugure ale koni e foli ta ga nyeshi bela jirema aye ayini maufe sa u ka ta sibla ke miniti kelen ta sibla ka nyeshi mauma mamunu nu ulu bina anga kelen nu ulula aye foli ni tanunge ka nyeshi jamana kuntigi ma no colonel Assimi Goïta anali la Chine anaye bara mununge ka fola kosebe minye opérateur économique uye ulu fana mu machine ulu fana pmata degu mumbu ka bi visa ko la mi Chine visa soroli ko e on yere ka jamana carte biométrique o soroli ana sebon to bela jele kata se ni maw fatura ulu bena na chogo mina che pmaro fo kunu
ko sute to shin de ko mogo ni ka mogo fatura i bena na ye de ko sute to shin ko degun ba fana de b'u kan donc a y'a ɲini président fɛ u ka se ka kuma chinois fɛ o ko ninnu na sɔnɔgɔya bɛ se ka don a la cogo min min ye maliyɛn minnu bɛ Chine u kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ ko min ye Chine dugu caman bɛ yen bi ko ka consulat olu dayɛlɛ u la yaasa cogoya min na olu bɛ se ka u ka baaraw kɛ cogo min u ka denmisɛnninw fana donni kalanw na ko olu fana degun bɛ u kan u b'a fɛ ka dɛmɛ minnu ni waleya minnu kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma olu baaraw bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don u bolo min ye Chine fana ka taa compte dayɛlɛ banque la yen k'o ma nɔgɔn ekɔlidenw fana olu fana y'u ka bourse ko kuma fɔ nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen sa min ye colonel Assimi ye a kɔni y'u fo k'a yir'u k'a fɔ a nakun yɛrɛ tun ye min ye n'o ye Chine ni farafinna ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ye président a tilalen o la sa jamana yɛrɛ bɛ cogo min na a y'i da don o la k'olu ɲɛfɔ aw ye ani Chine jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye o ye tali kɛ mun na jɛkulu minnu bɛ Chine n'o ye société baw ye olu minnu yera u n'u kan ka baaraw kɛ cogo min na AES ko a ye nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛ yaasa u bɛ se k'a faamu cogo min yɛlɛmaba minnu bɛ senna jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani u ye laɲini minnu kɛ k'a b'a ɲini minisiriw fɛ sa minisiri minnu k'o baaraw la fala an ka kuma tɛ nin ye e bɛ disi gosi la Bamakɔ yan ninnu filɛ yen fɛ nin u b'a la k'a fɔ ko tiga ti pan a tɛ namara tɛ dogo i ye maliyɛn fɛn fɛn ta maliyɛn fɛn fɛn bɛ kɔ kan min y'a f'i ye min m'a f'i ye carte papier ko gɛlɛya b'a kan c'est vrai anw b'a fɔ k'u bɛ si ko kuma fɔ ka caya mais gɛlɛya in b'u kan de fala ye nɔgɔ yɛrɛ t'a la a gɛlɛya b'u dala yɛrɛ de parce que maliyɛn min bɛ kɔ kan bi ko b'a fɔ ko alhamdulilayi fo n'a sɔrɔ i bɛ ambassade ninnu lahɔrɔma kɔnɔna na dɛ walima e kɔni fɛɛrɛ dɔ b'i bolo n tɛ maliyɛn simple min ka carte biométrique b'a bolo a ka nina b'a bolo a mago mana jɔ Mali sɛbɛn na a b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ u dun y'a fɔ président ɲɛna dɛ président ko ministre minnu bilalen don a kunna k'u ka wuli ka jɔ kɛ u k'a ko lajɛ a bɛ se ka lajɛ cogo min na bon carte biométrique ko in anw yɛrɛ y'o kuma f'u ɲɛna ka dɛsɛ an ko yan yɛrɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna yan n'i wulila bi k'i taara e ma carte kɛ k'e bɛ taa ɲininkali kɛ u b'a fɔ ɲɛna ko minnu ka carte bɛ hali minnu yɛrɛ ka carte bɔra n'a ma ye o yɛrɛ kuma man di fɔlɔ kuma tɛ minnu ta ma kɛ yɛrɛ sari yɔrɔ de tɛ yen mɔgɔ bɛ se k'u ɲɛsin mɔgɔ min ma k'a fɔ nin degun de b'anw dala carte ko la a bɛ se ka mun de fɔ an ye jigisigi kuma na baarakɛyɔrɔ tɛ se ka kɛ ko mɔgɔw bɛ na k'u kungo tɛ se ka ɲɛnabɔ hali ni fɛn wɛrɛ tɛ a bɛ dɔ de sigi yen karisa i sigi carte dilannaw kɛrɛfɛ minnu bɛ na n'olu ta bɛ yen minnu bɛ na ko degun b'u la a y'u tɔgɔ sɛbɛn mun degun b'u la aw ka fɛɛrɛ ɲini a la nka i bɛ taa hali carte dilannaw yɛrɛ t'i bisimila ka ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kuma tɛ ko ka taa sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔ don o don o ye ja yan ye o ye Bamakɔ kɔnɔna ye yan cɛ dɔ ko olu ka yɔrɔ la Jema i bɛ 200 de bɔ pour que ka se k'i ka carte sɔrɔ wa fana ala k'e ci nin ka tunu i bolo fɛn min mais nin bɛ ɲɛfɔ cogo di mɔgɔ ka sɔrɔ carte tigiw kɛrɛfɛ vraiment jɔn ko a la anw ma carte ta anw nana an bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ na nin kɛ tan mais foyi olu kɔni tɛ dɔrɔn n'i ka numéro composé n'i taara wa dɔw yɛrɛ cɛkɔrɔba dɔw bɛ ka siɲɛ nin y'u siɲɛ 5 ye u bɛ ka to ka carte ɲini u y'a dilan yɔrɔ min na u m'a sɔrɔ ko 7e lot wa an t'a dɔn 7e lot k'o tununen don Yirimajɔ ta in na 7e lot k'a tununen don cɛkɔrɔba dɔ ye siɲɛ 5 de kɛ n'a ka carte biométrique sɔrɔ o bɛ se k'i si k'o la cogo di bon a ma mɔgɔ fana sɔrɔ a bɛ se ka kuma mun fɛ hɛn a b'a kɛ cogo di n'i ye mɔgɔ wele ko non ko a fɔ ministère mɔgɔ ye n'i ye mɔgɔ wele ko ministère fana na mɔgɔ jɔnjɔn jumɛn de bɛ yen min sigilen n'a ko kama fana o fana tɛ se ka sɔrɔ donc maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu kɔni bɛ ko sisan président ye kuma mun fɔ a la belebeleba fala ye an b'o di mɔgɔw ma ko o lamɛn mɔgɔ ten tɛ yen diɲɛlatigɛ la bilen jamana ni ɲɔgɔn cɛ hinɛ tɛ yen makari tɛ yen arrangement tɛ yen bɛɛ b'i ka nafasɔrɔ sira de ɲini faransi tɛna miliyari don mali la 1 milliard et quelques par jour MINUSMA 1 milliard et quelques par jour ko maliyɛn ko ka di o maliyɛn cɛ ka ɲi u b'a k'u ka nafasɔrɔ de kama a fɛn bɛɛ filɛ nin ye dɔ de b'a kɔfɛ ne ye MINUSMA lajɛ ne bɛ Sudan de kɛ ne bɛ bɔ Sudan don min na o don de Sudan tila fila ye o don de Sudan tila fila ye ne ye san
san kelen ni kalo naani gen mais ne bɛ bɔ don min na o don ni Sudan jamana tila fila i b'a fɔra ko MINUSMA mɛnna ne hakili tora o fɔlɔ la n ko n'an m'an jija kɔni n'u b'an ka jamana n'u donn'i fɛ yen u bɔ ka gɛlɛn dɛ mais an bɛ Ala barikada Ala ni jamanadenw ka wuli ka jɔ o ka bɔli nɔgɔyara k'a fɔ i mana o mission ninnu ye ten quoi a mana kɛ cogo o cogo dɔ de b'a kɔfɛ jamana dɔ b'a kɔfɛ jɛkulu dɔ b'a kɔfɛ minnu ka miiriya nata u ka hakilinata u bɛ lasabati n'i ko k'aw ka jamana tila a bɛ tila n'i ko k'aw ka jamana to a cogo la a bɛ to a cogo la bon ni e de m'i jija sisan ka dɔ i ye ka laɲini min kɛ o kɛlɛ kɛ a bɛ kɛ de la dɛ a bɛ kɛ de la donc an bɛ Ala barikada Ala ye saga to an se k'u sɛnsɛn k'a sɔrɔ an ka jamana ma tila donc o hukumu kɔnɔna la ne bɛ fɛ ka mun fɔ a foro kan hali bi an ka hakili to jamana na a yɛrɛ y'a ye tuma min na a fɔra k'u ka sira ɲini u ka taa aw de y'a fɔ ko ka mission bila Mali la bɛɛ sɔnna a ma e n'a tila k'a fɔ tuguni ko o mission bɛ taa ko ka k'anw sigi Mali ma aw tun bɛ kami ko sigi Mali ma mais est ce que o mankan b'o la mankan t'o la o mankan t'o la o mais munna mankan bɔra la parce que bɛɛ ni ŋaniya o ŋaniya de tun ye n'u taara a tɛ ɲa donc n'a tiɲɛna wele bɛ k'u ma bon n y'a fɔ cogo n'i bɛ nin waleya sugu kɛ ani hakilina fila tɛ bɛn quoi parce que n'a tiɲɛna bɛɛ wɛrɛ mun b'a kɔfɛ o y'a to a bɛ ko bɛɛ labɛn ka ɲa a y'a yakumu na u ye binna baton kan u ye Bamba attaqué u ye Burama attaqué u ye dugu caman attaqué mɔgɔw ye déclaration kɛ u ye vidéo fili fo ka maliyɛn dɔw yɛrɛ dusukun dɔgɔ kɛ nin ko ye est ce que nin ko bɛ laban mais nin bɛɛ ye maliyɛnw ka cɛsiri de o de y'a to parce que a kɛ kun ye o de ka jamanadenw hakili ɲagami u ka muruti ni murutila de o kɛlɛ tiɲɛnen donc ayi an nana dɔɔni fo ka nin yɔrɔ bɛɛ minɛ kelen a janfa barika bonyana dɛ Tesalit o tun ye Tesalit encerclé de u ka communication b'an bolo u bɛ k'a fɔ non a kana mugu ci la ninnu y'an ka mɔgɔ ye avion jiginna tasuma de kɔrɔ pour que a se k'an ka mɔgɔw bila parce que u de fɛ an bɛna duguma sira fɛ an nana sanfɛ sira fɛ donc Tesalit minɛna tasuma de kɔrɔ agilok o kɛtɔ ka k'u bɛ kan di o jugu wele ka na drone b'u sanfɛ u tɛ drone na u ka minɛn ta ka di juguw ma o image b'an bolo u ka minɛn di juguw ma drone b'u kunna a bɛ k'u filmer o image b'an bolo o taatɔ u ye fɛn bɛɛ tiɲɛ k'an bɛɛ tiɲɛ a yɛrɛ kɛlɛ tɛ ma dogo mɔgɔ si la ne e bɛ ka mɔgɔ lakana k'a fɔ e bɛ mɔgɔ lakana n'i ma ɲɛ k'i kan ka bɔ o yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sisan mun na t'a fɔ i ka minɛn cɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ o taara k'an ka mɔgɔ filen to o taara k'an ka minɛn bɛɛ filen to o kɛra min juguw k'a ta o taara k'an ka mobili n'an ka marifa bɛɛ to juguw y'a ta yali kan belebeleba fana kɛ tɛniko la bon komi bɛɛ sɛbɛ ye sɛbɛ de anw ɲɛ tɛ foyi la ni Kidali tɛ o tumana yɔrɔ fo ko kɛ o taara diɲɛ fan fɛ anw ɲɛ bɛ Kidali de la fo Kidali nin ka minɛ o kɔfɛ an bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini donc a y'a ye a ma dugu mɔgɔ si la kɛlɛ kɛra fo ka Kidali minɛ Kidali minɛlen fɛn min sɔrɔla Kidali la a ka bon a hakili ma o taara ka blindé 15 ɲɔgɔnna to yen blindé 15 a bɛɛ ka ɲi mais heureusement que an ma tanba d'u ma o bɔlen jugu ka to yen jugu min k'an minɛ ka ban o sufɛ bombardement tile fɛ bombardement o y'a bila donc k'a fɔ a ɲɛna janfa barika kɛlɛ bɔnna pour que jamana ka dɛsɛ quoi c'est comme mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la an ka lajɛ a ko bɛna ban cogo di an ka segin an k'u lajɛ a ko tun bɛ ten cogo la de u kun bɛ k'an lajɛ de n'a ɲɛna mun bolo Ala barikala jamanadenw ka wuli ka jɔ la ani jamanadenw ka dɛmɛ na sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ la a baara Ala y'a kuncɛ ko ɲuman d'a ma donc hali bi baara ma ban fan dɔ de kɛra o de hukumu kɔnɔna sisan a ka kan sisan an ka kan yɛrɛ ye a tɛ ɲa sisan an ka kan yɛrɛ o y'a to an ko ko ka sigi ka fɔ kɛ taa yan fɛ n'an fɛ o banna an tɛ kɛ mɔgɔ si ka namugulasi ye bilen n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ yan fɛ donc hukumu kɔnɔna an ko a tɛ ɲa maliyɛnw de ka sigi ka fɔ kɛ n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan parce que tintin mɔgɔ da bɛ don i ka kuma la a b'a kɛ a ka ŋaniya de kama a b'a kɛ a ka sɔrɔta de kama a b'a kɛ fɛn tɛ i ne tɛ diɲɛlatigɛ la bilen donc n'an yɛrɛ mun bɛnna mun kan o baara ka nɔgɔ an bolo ni mɔgɔw da cayara la mɔgɔ da b'a la a b'a kɛ a ka nafa sɔrɔ sira kama a b'a kɛ hakilina kama a b'a kɛ parce que hakilina ka ca e ka to ne ka mara kɔnɔ o fana ye baara dɔ ye
nganga na fasa sura so ifan fe o fana fendo donc atik amaka akanga sisa an rega kan re an rega fendo an be fendo kan an barako kan o de batu lakana to be sabati kidal nele duranta bani parce que ko tanza waten Tunisie be Burisa be André Bougan be Fanfi be do fo frontière mo wati yoro lakana soko no wala kana soko kani donc pour ça kidal lakana fo frontière ada yi kala do traquer fo frontière en fanfe o be ga jamana lakana donc atenya ali bi o barato mo be uluka angul la sabati aywa nin tun ye président ye fala ye nin y'a fan fɔlɔ ye n'ala sɔnna ma sini a fan tɔw ana olu da maaw tulo kan u se cogo min na ka se ka o fana faamu an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko min ye mise ni sira ye degunba o bɛ olu kan min ye sira in kɔni ye a kuma cayalen don pɔn yɛrɛ ko a tigɛra pewu bi min y'u ka dɔgɔdon ye madala ni dɔgɔ yɛrɛ sira ka jɔ an kɔni ma mɔgɔ sɔrɔ ka kɛ ni o ɲininkali ye fɔlɔ nka an b'a lajɛ an bɛ te fan fɛ ani ne yɛrɛ fan fɛ yan k'a lajɛ mise ni pɔn ko in bɛ cogo min an bɛ se k'a faamuya cogo min na ayiwa fala ye ne ka nɛgɛw ni e taw olu ngolosotɔ ɲɔgɔn na e dun ka teli ni ne ye parce que ne bɛ fɛn fɛn fili e ka teli ni ne ye ayiwa ne na segin ka na n ta daminɛ a daminɛ na pour que mɔgɔ ka o balo kɔgɔlen o bila la an na ka muso di a ma olu ngolosotɔ ɲɔgɔn na e dun ka teli ni ne ye parce que ne bɛ fɛn fɛn fili e ka teli ni ne ye ayiwa ne na y'a fan fɔlɔ daminɛ a daminɛ n'ala sɔnna a ma si ka muso di a ma misali pɔnkɛ na samiya sera ka dɔrɔn a bɛ tigɛ de a bɛ tigɛ mɔgɔ de bɛ kuru ta la ka sɔrɔ ka ba tigɛ ka sɔrɔ ka taa mɔgɔ bɛ kadolo ni olu ta kadolo olu ta sikaso ta sikaso n tɛ ɲinatɛ kɔni san musan de mɛ ɲinatɛ de jɔyɔrɔ na bɛɛ ɲinatɛ yɛrɛ de a tigɛra de ka fɛ de mɛ mun ye ne kitaba de ban ka so misali mɛri a tɛ baara de la a tɛ wali a tɛ foyi la ya faamuya misiri yɛrɛ filɛ ka bɔ sikaso kajolo kucala i y'a faamu olu bɛ mina misiri sugu jɔ misiri sugu ye jumasidi i y'a faamuya o bɛna sugu jɔ bon wari min bɛ sara misiri la a tɛkisi jumasi fɛ tɛkisi ka ca dɛ i y'a faamuya a tɛkisi wari ka ca o bi fana ka tila ka na tuguni i bɛ tɛmɛ tuguni bon misiri fana damada ye kɛmɛ ka lamini i y'a mɛn i y'a faamu damada ye kɛmɛ lamini misiri ani ni masɔgɔ ko masɔgɔ kɔrɔ i y'a mɛn kilo 10 ani 3 o fana o damana de ko masɔgɔ kɔrɔ mɛ o bɛ bɔ misiri kana masɔgɔ kɔrɔ kana takisiw minɛ mɔgɔ la ya mɛ muso kɔrɔ yɛrɛ la ne yɛrɛ nana n'i ma wari yɛrɛ lamɛri mɔgɔ n'u nana n'i ma wari ta ka joli ka minɛ cɛ ka taa n'a ye u b'a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye misiri ya mɛ bon vraiment misiri mɛri kɔni ka suma tɛ foyi la a tɛ baara la a tɛ foyi la a tɛ baara la k'a fɔ k'a tɛ wari sɔrɔ a tɛ wari sɔrɔ misiri mɛri dama a se ka point la ka ban pewu ka sɔrɔ misiri dama wari tɛgɛ min bɛ to yen o wari dama ka sɔrɔ a misiri point ka ban pewu mɛ o tɛ baara kan la o wari fɛn sɔrɔ dɔrɔn kɔsɔn b'a bɛɛ dun bi wari fɛn sɔrɔ b'a bɛɛ dun b'a bɛɛ dun ka ko tɛ wari sɔrɔ dɛ ne yɛrɛ donna misiri kɔnɔna ni misiri yɛrɛ tɔgɔ mɛn ka na misiri yɛrɛ filɛ ka sun b'a sɔrɔ c'est pas la peine quoi i y'a faamuya hali kuran ma sun misiri la ko kuran ka dun misiri kuran tɛ yen misiri ka ko tɛ wari sɔrɔ wari bɛ sɔrɔ wari a tɛgɛ wari a bɛ taa mini ka sun a wari bɛ taa mini a wari bɛ taa mini o bɛ tɛgɛsi mun sɔrɔ misiri sugu la jumasi a wari ka wari fana an jamana minnu bɛ yen jamana de kɛ ka koli y'a mɛn olu bɛɛ ye wari faga y'a mɛn
jama de kemi ko dama de wara sala mais miseli ko tiara la miseli mari se barla de miseli berti fulla ka sote fulla te fulla voilà comme adna miseli po mon tiana ko ni te bali mo la war ko tere ka ko war ko te o ba war dundi mais voilà o de kundo ci miseli po ngoni vraiment ko amano mais il a été ça on s'en est une cause de travail c'est le point que la samia sera comme de la victoire vraiment victoire mo di ko tala ka so ka patri ya vraiment ka so ka ta mo ngi ka dulo ni ulu ta ka dulo ta sika so mais la samia c'est une nata on est ça on s'en est mais nata di journal pe nata ri atira de ka fait mais moi ni kita pas ka so misli mairie ate baradela aywa ko miseli mérite te barala sirai afana manogone falai ameto siraba ko ga an da ka dugu sira laje kai o ko be chogodi parce que afana ga sirai ah kai urut kai aywa ame pa kabo kai folo ame na ni kuna foni mi ni ame segi kana sisa anga farkolo nyina je kibare olu konna na nana nga bo anatla ka kai pon ka kai sira anatla ka onyini ko yira maula abusaka o famia tugomina kani ale hukumu konna na sama yira ka bokanga jeru konu ulutu ye keleni kelenga uni Mozambique o kara juma temene o kofesa kunungo miye bolondana nungo ni ubora ya ku kunda Afrique du Sud ka o fe usera ka ba anye kibari amin soro kunungo salfana wati uye panguru ta ka boba magoya ka ukunda Afrique du Sud ka o fe miye ndulata ya ka ngata ka na sa o ye mombela ale koni dugu yorombe sa match flana ngata yi arabado tarata done do ani eswani ni yo ni kalo intletain ayira la ka vosa ko ballontan woni meke Afrique du Sud 17h abebe yan 15h ma sabula r sabanyo ngo odebe anu ulunu nyonche ballontan nunu bela jile ngoni saraka nga anuka dige karamago ujigoro fana bela jile yira la ka foko oko bela jile sigira sengilenga minye egluye nini bana sa ubesi bela jile mesi gataka ka tona parce que abe fama ko trêve FIFA otewa FIFA kana nga wati milabla yasa moko ka sega farko ina yodo ke o bolonta de besena donc ni woni anga joueur selenyi Afrique du Sud ku mera ka nye utara jigu ka hotel kono zenta ni folata maga kelenyi falai ni ko maga côté donc amta yina ka ofi nyina mi championnat de cyclisme ale bara o kera yi an yɛrɛ tun ye a kunnafoni di a yɛrɛ k'a fɔ sa ko boli min tun bɛ yen o tun kan ka kɛ kilomɛtiri 80 boli de ye bolikɛla minnu tun bɛ a la sa n'o ye nɛgɛsobolilaw ye o kun ye maa 54 ye tɔn minnu bɛ cyclistes tɔgɔ la sa o tɔn o ye club o ye tɔn 11 ye min ye boli in ye n'o ye nɛgɛsoboli in ye kwa ko eko tomato sanogo kero ta la fiu banya sanogo mamunu be nulo shima santane segin soro ale koni o koyi ale kero nganae mamin dara ale ka sa o kera sibiri sidibe ale fana ko fa sa mamin daro ka sa no e flana yi o Mamadou Koulibaly ye bara nunu bela jile akara minye fédération de cyclisme mamunu be nulu u demeni ko na lu bela jile ko ntuma keneka u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye nin ye u ka championnat national o de ye nin ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 18 sɔrɔ n'o baaraw kɛra ɲɛnakaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min maa min ye jɔnjɔn ta sa ale yɛrɛ de filɛ nin ye a n'a ka donbolow n'an bɔra yen an bɛ taa Moti Barema Bokum ndolati kɛnɛ min tɔgɔ dalen don ale la o kurumbo karili ye sini ye falaye an ye communiqué min sɔrɔ ka bɔ Moti
gouverneur yoro no ye général de brigade Abbas Koke Damele ko sini ngoni barati moti ha aha gouverneur ko dire sani barima bogum inauguré la ko min ye inauguration o ye 10h yi ko blale no mami nga hukumu ko na ministre me farko nyina jago kuna ale ni chiffre nga ko o de ye ako nyama be ale de bolo no Abdul Kasim Karim Fombaye falay ko min ye Burkina ministre de la jeunesse o fana nale no ako kenega ha olu nana parce que olu fana aye min fo olu fana te olu be fe olu ka majika tam yen fe parce que yenga suru olu ka mogo la u be se ka don ka facilement woti daga dulu la koyi woti daga dulu la donc au ministre o bina na ka kenega min ye mobti gouverneur yi ka ba nyini mobti barakero mobti service daw ku bela jelenga wuli ka joge ka chesiri ke ni kalo in tile kononto no esini tenai ko bela jelenga nyan soro barema bogum togolan dulati kenena ko o dalali obna na ke sini no ye nege kanye tanyi minye gouverneur no Abasi ko jete keni mashi toli ko fe ko sabula ko wale yan ko anafa ka bon ko sebe akoko Abasi minga ko e ka ko sini ko minye ferawe ulu sigile no senga sa kasika ko bela jelen jatemine ya sa maoma ni maye ni kenenga ko ya fataki made iyo famu baray amena na ketugo di sini motika ofei no e programme ye mime ya ni délégation bora ya Bamako ube kumbe pangoro jiki kenena no otoga dale no ambedo jola umana boy sa ube mobti dugu konana ka seware chechi katai nu sera motip mami ubta draka dun campmana ni campma draka dun bora ube sera mine kata minye taikiri ya sa terrain kataka ale terrain wani kurumo karli o barake nu tlara terrain na ubna segi kana tlela fana du kasura ka segi kana Bamako Mali ministre me farkolo nyina jako kuna no ye Ibrahim Fombaye ale ni anywana mi me Burkina ka ofei ulle koni ka ngata bara inge sini ni ala na kira suna ma motikaw ulu bela jelen woni sigile no sa kanin domba yin kale kono amta Canada falai Canada ka ofei jekulu mi be no association des Maliens de la capitale nationale ulu ni Québec kaw ulle koni me bolontana sibiri temene kunu ndulati abe talike 22 septembre laben o bara hukumu konnana ibaro ka foko bolontain mamunu me Montréal no ye nun dumya nunu ye ulu munu me toyin konnana ulde bora Montréal kata Québec kilometri keme fla ani bisegi ani wolonvla odedo air fla ani minute bina ni duru ubo de ke taninga segila kabo Québec kabo Montréal kata Québec bara koni hukumu konnana sa ayira ka fo farkolo nyene jey yo professionnel faru ka ngoy ngodumi ade professionnel de adama nos ale fana professionnel de ale be jouer u ka demsenu munume uluga ekibu nunu ale bo ola ne koni nga mogo batira duru ani saba nga ko koni ala ko Québec kaw ule duru ani saba de me ko Québec fana professionnel chamanta de ule ko nga professionnel kata sisa falay ame je ka minye Banjugu Dramé ale mi nyama yanga je ko ka kuma kan lame ale be kene ka Montréal kunu ko bara nu bela jelen kara ale nyana. On écoute s'il vous plaît. S'il vous plaît, on écoute s'il vous plaît. Parce que pays pour parce que depuis la Wallée, les Maliens
la an taabolo ye nin de parce que a ma fɔlɔ bi la n'i y'a jateminɛ depuis empire di Ghana la nin tun bɛ Mali la donc fɛn kɔrɔ in de b'an bolo hali bi n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ an kɔni ye ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka tulon kɛ ka yɛlɛ kɛ ka n ka hɛrɛnya jira ka n ka danbe jira an ye minnu ye donc balontan kɔnɔ an b'a dɔn balontan ye fɛn min ye a bɛ mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na donc an ka foli de don an bɛ foli de kɛ an ye nin hakilina minnu ta an ka ɲigi an ka nin hakilina minnu sinsin an ka ninnu sinsin parce que nin bɛ kɛ sababu la an tɛna ɲina ɲɔgɔn kɔ an tɛna se ka ɲina faso yɛrɛ kɔ parce que i bɛna kɛ tunga la fɛn caman b'a kɔnɔ tunga a tɛ danbe bɔ n'i ko tunga tɛ danbe bɔ fɛn caman ba de b'o kɔnɔna la nka n'anw sera ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yan ka na nin bulon ninnu ɲɔgɔnna kɛ an bɛ se k'a fɔ tunga bɛ danbe bɔ parce que i tɛ se ka ɲini danbe kɔ i bɛ ɲini danbe kɔ yɔrɔ min na ni kosi faso ma ni kosi kabila ma ni kosi balimaw la mais ni bɛ kɛ sababuya k'an bɛɛ de gɛrɛ ɲɔgɔn na ka sinji sinsin cogoya min na donc an ka duwawu de don an bɛ duwawu de kɛ toujours hali bi ala ka nin dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ donc minnu y'a hakilina sɔrɔ fana an ka foli bɛ u ye parce que an b'a fɔ u ye hakilina ɲuman sɔrɔ hakilina min don parce que a bɛ mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que famille minnu bɛ a denw u bɛ ɲɔgɔn dɔn i bɛ kɛ sababu ye minnu b'a dɔn pati ni nin nana pati ni nin donc hali n'a ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ wɛrɛ den na ale bɛ min ye don anw tɛ se ka o kuma fɔ ale b'a ni ne nana wolo na yan n fati ninnu tun bɛ balontan na donc o ye fɛnba de ye voilà an ka foli bɛ aw minnu bɛ yan minnu y'a hakilina sɔrɔ fɛn fɛn sera ka mobiliser ni minnu ma se ka mobiliser parce que dɔw b'a fɛ ka na u ma se ka na an bɛɛ bɛ yan an bɛ dugu min kɔnɔ an b'a dɔn cogoya tan bɔ minnu ye tan sɔrɔ olu kɔnɔ nana an ka foli bɛɛ lajɛlen ye y'a siya fɔlɔ ala kana kɛ tiɲɛ laban kɔnɔ donc an ka foli bɛ maliyɛnw fana o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ wele kan bulu la donc minnu ma se ka na donc ani fana association bɛ yan donc k'a dɔn parce que maa caman tɛ association maliyɛnne ko don association maliyɛnne de Québec mɔgɔ caman t'a ko don c'est vrai que dans des dernières années problème min tun bɛ yen mais comme mɔgɔ Traoré b'a le fɔ ale de tun ye ancien président Z a kɛlen don presque a kɛlen don c'est pas facile alors que n'i y'a jateminɛ maliyɛnw bɛ Québec on estime à 600 Maliens donc alhamdulillah dɔ farala o kan ne yɛrɛ ici min b'an bolo yan presque 700 on va vers 700 Maliens hali ni dɔ taara dɔw donna so mais n'i y'a jateminɛ o vers 600 kɔni o bɛ yen donc an k'a lajɛ o association malienne bɛ yen a rentrée kɛra le 3 et le 4 an ye kiosque tun b'an bolo yen on a pu recenser quelques Maliens minnu sera ka na étudiants mais association in ye min ye a tɛ comme étudiants o de différence bɛ association dɔw cɛ université kɔnɔ la on a dit association malienne de Québec on n'a pas dit association des étudiants ou des étudiantes dans les ni na université kɔnɔ association tɔ ninnu la donc o de la hali k'u na sini ko u ye kuma di ma cogo kelen de fɔ parce que quand tu es étudiant hali ni tilara écoledenya la o ye association membre de donc on continue à mener beaucoup d'activités an ka nin kɔnɔna la an ka 2023-2024 activité kɔnɔna la 27 an bɛna o kɛ dimanche le 22 a bɛ bɛn dimanche don de la dimanche nata tɛ ko ye a kɔni bɛɛ bɛ dimanche don de la donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ ni sen sera ka kɛ a bɛ kɛ pavillon parent de la a bɛ kɛ pavillon parent de la donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ a ka jija a ka essayer an ka don kɛ aw b'a dɔn an ka consul honoraire n'o tun ye Susi Arbeille a ye baara kɛ Mali san 18 san 18 nka a taara retraite la salon an b'a fɛ ka remercier quand même a ye baaraba minnu kɛ kunun suru yɛrɛ la an taara f'a ye k'a fɔ kɔni a invitelen don a ka ye kɛnɛ kan a yɛrɛ ye accord la k'a bɛ kɛ kɛnɛ kan donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi sisan o jija ka se pavillon parent don donc an kɔni b'a dɔn maa caman ka adresse b'an bolo fɛn fɛn ka adresse b'an bolo c'est sûr que a bɛ communiquer sɔrɔ parce que an ye communiquer sɔrɔ kɛ fana bɛna kɛ donc ani groupe fana bɛ yen an bɛ mɔgɔw ka numéro la information bɛ se ka jɛnsɛn cogoya min na quoi donc an bɛ dugawu fana kɛ an tɛ kuma bankan an bɛ dugawu kɛ jamana in parce que Mali an b'a dɔn an bɛ fɛn min kɔnɔ depuis 2012 c'est vrai ko caman kɛra mais hali bi caman bɛ yen parce que bi an bɛ se k'a fɔ Mali bɛ taa kɛ bɛɛ jugu ye mais erreur tɛ sɔrɔ min ma kɛ erreur tɛ sɔrɔ min ma kɛ parce que
sait qu'on est en train de chercher la souveraineté à tout niveau. Mais en plein de mon ami Mungo, oui, il est déjà. Donc on fana on va dire au kelen la balimaya ko na la sinja ko la donc on mbe ya anga hakito faso ko inchallah anga hakito faso la parce que je pense que nana ya c'est une opportunité ala ta di pema aya opportunité da umma donc on fana ga ko min kampo mi mambolo ya mba ko len dansi donc on va dire que parce que faire na faso la il c'est ka bara fen ke faso la iko ke ambo nyini masala ka ko ngaya ka ko ya fana da inshallah kasika ni kene ya da ko fen tora kelen ni ko Allah ma ni masala ka da roso ya amina rabbi donc minum fana be kelela haribi amba ko bijida anu be nyoko fe parce que façon de se marquer de stacker ambe de bambolo ma asi mi hakili si fen be ni inshallah merci beaucoup merci. Aïwa, ni Malien mounoumé Canada, Balontan, on est allé bana, Nala Sonama, comme match retour le 15 octobre, et le 5 octobre, au qu'on m'a attaqué Montréal, Kao, Oloufé, non, sur Zintakara Québec, si on est à attaquer Montréal, peut-être que Doumia, nous, a joué le chaman professionnel, chaman, ou le gars Farouka, ou Fanabou Tassara, 22 Hogumu Cornaro, Nala Sonama, ni kibaruya ana sega ka sini mɔgɔw ka se ka a faamuya cogo min na an bɛ taa Kayi siraba lajɛ sisan Kayikaw min ye mobilitigiw ye mobilibolilaw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu kamana gannen don baara a gɛlɛyalen n'u bolo nin waati in na fala ye an ka jɛ an k'a lajɛ a sira bɛ cogo min. Jɛma Sandare Kayi sira tiɲɛ yɛrɛ la sira tɛ ala jɛ don o don da bolimafɛn dɔ bɛ bɔ ka bin dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ka bin u jɔlen a ɲɛ bɛ mobiliw jɔlen na dɛ a bɛ bin cogo min bolimafɛn bɛ tiɲɛ walidonni min b'a kɔnɔ donni bɛ tiɲɛ ni sofɛrikɛ ni ma bɔ parantikɛ ni bɛ bɔ yɔrɔ a cayara tiɲɛ yɛrɛ la an b'an dama kasi walahi mɔgɔ mun bɛ sira ko kunna aw bɛ baara la yɛrɛ an b'a dɔn aw bɛ baara la nka hali bi an b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to Kayi sira la Kayi sira Jɛma Sandare Allahu akbar saratu tigɛ don wali nafolo tiɲɛ yɔrɔ don wali nafolo kasara yɔrɔ don ni mobili ninnu dɔw bɛ bin ka taa sɔrɔ sofɛrikɛ yɛrɛ b'a dɔn a bɛna bin a b'a jɔ pewu mais o bɛɛ la mobili jɔlen bɛ bin a yɛrɛ ma k'a sababu kɛ sira ka kolonya ye ala jɛ don o don dan Jɛma Sandare a sira bɛ tigɛ k'a sababu kɛ bolimafɛn dɔ binni ye sira tɛ yen an ɲɛ bɛ mobiliw jɔlen na wa mobili bi o bi Jɛma sira kan mobiliw bɛ jɔ de ka tilen ka si tagayɔrɔ tɛ yen Jɛma sira Jɛma Kayi walahi ɲɛmɔgɔw a sira in lajɛ sira tɛ yen walahi. Ayiwa ni kɔni nin ye Jɛma sira ye nin ye Kayi sira in maa caman kɔni tun b'a kan u b'a dɔn k'a fɔ ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ yani an ka bɔ an ka kibaruyaw la sa an b'a yira u la k'a fɔ ko Alizeri kunun ko kalata kɔni kɛra ye ko wulada in na jaabiw ye min yira 100 sirada la président min bɛ Alizeri kunna n'o ye Tibuni ye k'ale ta ye 95 ye maa tɔw kɔni olu na bugurimugu don ko n'i ye a jateminɛ sa ko maa 500,000 1,630,000 o de tun kan ka taa kalata la nka min ye maa 500,000 ani 600,000 kɛ ani 20 o de taara kalata la 630,000 de kun don ko zen ta kɔnɔna ko maaw ma bɔ kosɛbɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko waati min na kibaruyaw bɛ ka bɛn an fɛ yan 95 kɔni min ye Tebuni ale y'o sɔrɔ maa min bɛ da ale ka sa ale ka maaw olu kɔni y'o kibaruyaw de n'o ye Mohamed Sharfi ye ko tɔw kɔni ko olu ma foyi sɔrɔ États-Unis bɛ ka labɛn kɛ u ka trésor ale ni u ka opération minnu bɛ yen n'o olu bɛ bɔlɔlɔsiraw kɔlɔsi u fɛ yen ko yaasa Irisilakaw sen kana don u ka sen na kalata nata in na min ye lamɛrikaw fɛ yen kɔni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa ko Irisi ale bolonɔ kana ye
lujuratɔw olu ka farikolo ɲɛnajɛ min tun bɛ sen na sa n'a bɛ fɔ o ma ko jeux paralympiques k'o bɛ kuncɛ bi faransikaw fɛ yen min ye Mali kɔni ye anw ma foyi sɔrɔ a la sabula anw ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw tun ye maa 2 ye o maa 2 si olu ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la i n'a fɔ an ka maa minnu bɛ yen n'olu fana tun taara farikolo ɲɛnajɛ tɔ in na ko yalama ko min ye irisilakaw ye ko maa minnu na u sigi k'u lajɛ u ka taa Ukraine dakolonci k'a filenkolonci wa sabula ko Ukrainekaw olu bɛ wele la su ani tile dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na min ye Joe Biden min ye Donald Trump ye ale ka kuma la sira dɔ bɛ o y'a jira k'a fɔ ko n'u kɔni ye se sɔrɔ ko farafin jamanaw k'u tɛna olu to yen dɛ ko sabula ko olu n'olu tɛ kuntilenna kelen ye ko kuma tɛ jamana minnu bɛ yen bi n'olu ye Américains tɔɔrɔ kosɛbɛ ko anw fanfɛ cɛncɛn fo ka jamanaw k'u tɛna tɔ anw na a kɔni kuma in ni Ala sɔnna a ma a bɛna an da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ sini maaw bɛ se cogoya min na ka faamuyali kɛ a ko la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta tɔmɔ a la cogo min na nin wagati in na fana a yira k'a fɔ ko bana min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma sa ko variole de singe k'u bɛ ka fura ɲini a la nanzara jamanaw la a na kɛ ale kɔni ɲɔ ɲɛlen don yen kosɛbɛ ka tɛmɛ farafinna kan yɔrɔ minnu na fana yɛrɛ n'a a sera ka ko kɛ sa ko o kɔni caman ye jamanaw ye jamana minnu ni sumaya bɛ yen kosɛbɛ ale ye jamana minnu na fana ni tubabuw ka taa ni ka segin o ka ca yen kosɛbɛ Marokukaw ko olu kɔni yira la k'a jira k'a fɔ ko farafinna ko jamana min don bi basigi ni lafiya ani sɔrɔ yakubali ko u bɛ ka taga o sira fɛ min ye Maroc ye a ye fɛɛrɛ caman tigɛ yaasa a ka jamana bɛ se ka basigi cogo min u ka masakɛ n'o ye Mohamed Sisi ye ko k'a ale kɔni nana fanga la ale ye dayɛlɛli kɛ yaasa jamana kɔni yɛrɛ kɔnɔna na min ye sɔrɔkɛlaw ye ale ni jagokɛlaw olu ni maaw bɛ ni magobatigiw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ko tɔnɔ o de filɛ nin ye bi na ni Maroc ale bɛ ka o sɔrɔ a ka baaraw olu kɛcogo bɛɛ lajɛlen na ko boisson dɔ bɛ yen maaw kan ka u kɔlɔsi a la ko sabula ko a bɔlen don k'a fɔ ko a bɛ maa farikolo lafiya ni sɛgɛnnen don nka kɔlɔlɔ wɛrɛw ko olu bɛ sɔrɔ a boisson in senfɛ min ye farafinna jamanaw ye ko boisson in kɔni kun bɛ an kan k'an fana k'an fɛɛrɛ minɛ min ye boisson sugu bɛ mili la kuma tɛ nin waati in na baara in ko a kumaw ko a cayalen don kosɛbɛ diɲɛselekɛnna ni maaw olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a ka lajɛ laboratoire la yan'a ka bila sugu la sabula a kun fɔlɔ minnu ko n'u taara n'olu ye Amérique latine jamanaw la a ye maaw sɛgɛn ye kosɛbɛ kuma tɛ nin waati in na ko funteni olu barika bonyana ye kosɛbɛ ko n'an lama jangɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ ka sanji kɔlɔlɔ sɔrɔ ko baloko gɛlɛya bɛna sigi o jamanaw caman kɔnɔna na ka sababuya kɛ dugukolo hakɛ min bɛ yen bi ni ji taara n'o ye ani sɛnɛfɛnw k'o de ka ca kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ sa o ye o jamanaw k'u jija ka balo sɔrɔ diyagoya la diɲɛselekɛnna ni jɛkulu min bɛ yen n'ale sigilen don waati yɛlɛma o kunbɛliw kama a n'a fɛɛrɛw sigili la sen kan sa olu de kɔni ye nin kibaruya in di k'a jira fana k'a fɔ bi ko jamana caman bɛ yen min ye degun kɔni minɛna bonya ye k'a sababuya kɛ min ye sɛnɛkɛbaliya ye sɛnɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ min ye bagan feere minnu bɛ ka sanni feere minnu bɛ ka kɛ bi ko hali o hukumu kɔnɔna na ko balo yɛrɛ dɛsɛlen don yɔrɔ caman na a bɛ yɔrɔ minnu na fana a sɔngɔ ka gɛlɛn ye farafinna min ye jiginɛ ye ne ale bɛ balo caman sɛnɛ san kɔnɔna na ko olu fana caman kɛlen don k'u ɲɛsin kɔɔri ma sanji ko a tɛ kɔɔri tiɲɛ nka min ye sɛnɛfɛn tɔw kɔni ye a b'olu caman ji la tunu k'olu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya k'o de la sa ko jamana minnu bɛ yen bi ni sanji kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ lase olu ma farafinna k'u kan k'u labɛn balo san o de kama kuma tɛ san ni waati nataw olu hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ u yɛrɛ ye cogo min na yaasa u ka jamanaw olu bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na ko jamana caman na bi balo feereli yɛrɛ kun jɔra kosɛbɛ min ye baloko ye k'a kuma cayalen don nin waati in na k'a sababuya kɛ a sɔrɔli o yɛrɛ ye problème fana ye sugu olu kɔnɔna na Cristiano Ronaldo k'a ye bi 900 don dɛ wa a ma da bi 900 donni kuma ma a ko ale ka bi 900 k'o ye tiɲɛ ye ko Pele ka bi 1000 k'o tɛ tiɲɛ ye maaw ko munna a ko daluya b'ale bolo k'ale ka bi 900 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jaw bɛ yen o fɛnw bɛ yen ko Pele ta dɔw tɛ yen maaw ko a ma ko kodanko ma k'o ye kolanɔgɔ ye k'a ka wasa don a taw la ko Pele ta k'o lakodɔnnen don FIFA fɛ ko daliyaw na kɛ FIFA bolo ko ka se k'o kɛ a kɔni ko ale ma tila bɔlɔntan na fɔlɔ dɛ ko maa t'a dɔn ko n'ale bɛna 1000 sɔrɔ ayiwa an bɛ kunnafoniw cɛ yan bi Cristiano Ronaldo ale fana fɛbaw ka ca kosɛbɛ
ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye Keyita ale tun bɛ yan min ye Keba Jalo ye n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw ka olu da aw tulo kan Ala k'an bɔ su la Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou le 00 336 24 93 51 90.